Ne balimakɛw, ne balimamusow, aw ne ni ɲankuma o wagati la. Nin ye wagati kunkurunnin kunnafoniya teliman ye k'o lase aw ma, aw denkɛ an'aw balimakɛ Amadu Gise fɛ, Mali kunnafoni tele jabaranin kan. Bi n bɛ don Bamakɔ dugu kɔnɔna la, n bɛ taa yɔrɔ jumɛn? N bɛ taa Sirakɔrɔ. Sirakɔrɔ, bi an balakaw wulila ka dusumakasi jira. O ye dusumakasi jumɛn ye? Ko dɔgɔkun jan tɛmɛnenw kɔnɔna la, olu ka yɔrɔw cira k'u ka wuli ka bɔ yen yɔrɔ la. Olu dun tun bɛ yɔrɔ ninnu na a bɛ san caman bɔ, u bɛ taa min? Taa yɔrɔ t'u la. O dusumakasi, u ye fɛn caman fɔ, u ye laɲini caman kɛ jamana ɲɛmaa fɛ. An ka jɛ k'o lajɛ. Bandaw an b'a ɲini fɛ faama minnu tɛmɛna olu taara ka dugu ninnu to bonya kɔnɔ cogo min i ka se k'an ka dugu to bonya kelen kɔnɔ u ma tɔɔrɔ se dugu ma u ma tɔɔrɔ se kana kuralen ma tɔɔrɔ ma se gana ma a ma se senu ma farakɔ sirakɔrɔ ɲamakɔrɔ falajɛ dugu kɔrɔ de don an sɔnna bandaw ni dugu bɛɛ ye ta ye aéroport ye ta ye nka bandaw kunkolo ye kelen ye ko mali ye miiriya kelen farisogo kelen kunfɔyɔrɔ kelen an bɛɛ ye ta de nka bandaw ɲɛkisɛ ni kunkolo ɲɛkisɛ tulo da nun nɛni bɛ kunkolo la o la an b'a ɲini a fɛ aéroport n'an bɛ se ka sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ an ka to ɲɔgɔn kɔrɔ nka ni anw bɔra bi an bɛ taa min kabila ka bɔ mali faamaw ɲɛna faama min sigitɔ ye ekɔli tɛ sini ye ka ekɔliso ci o denmuso bɛ taa min. Taayɔrɔ t'an bolo. Denmisɛnninw ye banda o denmisɛnninw bɛ taa min. Taayɔrɔ tɛ yen. Cɛw bɛ bɔ ka taa dɔrɔmɛ ɲini na tile la fɛrɛ dɛ. Walayi. Anw de bɛ so muso jugu cɛ ye anw de bɛ so tobili ne ko sɔrɔ anw de don an n'an don ni yɔrɔ cira anw bɛ taa min. Taayɔrɔ tɛ yen. Yɔrɔ dɔw cira bi musokɔrɔba dɔ bɛ ala y'a seere dɔ jiginna a ka so citɔ minnu taara yɔrɔ cira olu b'a dɔn a bɛ taa min. Taayɔrɔ tɛ yen. Ala a ko muso kama i ka faama min ɲini Sirakɔrɔ ni Gana ni Kuralen ni Musalabugu ni Farakɔkɔ. Amina yarabi. Bandaw an tɛ kɛlɛ fɛ an tɛ wɔyɔ fɛ. Mali kunnafoni jabaranin lajɛbaaw, aw yɛrɛ bɔra ka nin ye dangalifɛnw tun b'u bolo ni furannan b'o la topasalan b'o la mununan b'o la aw bɛɛ b'a dɔn o dangalifɛn ninnu man ɲi musow fan fɛ ka ɲɛsin mɔgɔ ma ayiwa nin kɔni de tun ye nin wagati kunkurunnin kunnafoniya ye k'o lase aw ma aw y'aw sɔgɔlen to mali kunnafoni jabaranin na aw k'aw abonné ka cloche de notification activer aw kan bɛn.